Ambalmao oninyantuma obalamso Madame Cissé Ramata Sissoko anaw batanti rakabo Atlanta États-Unis. Aywa ambalmao ambe haketo nyini aw befe bari kuma ka gɛlɛn n'an donna mɔgɔ gasi la nin kuma in senfɛ an bɛ yafa deli a tigi fɛ an bɛ yafa deli an ba n'an faw fɛ an kɔrɔ n'an dɔgɔ fɛ a n'an denw n'an mɔdenw an bɛ yafa deli bɛɛ fɛ bi ye lundi terrain juin kalo tile 10 ka dugu jɛ tarata la soma joona in na an wulila k'a fɔ an ɲɛna ko Mali la sobane da min bɛ sanga mara la k'u ye an ka maa faga an ka village la a digira an bɛɛ la n'o ɲɔgɔnna kɛra a ka kan an bɛɛ bɛ wuli an bɛ kasi an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mun kɛra joni y'a kɛ u y'a kɛ mun de kama u y'a kɛ joni dan u taara min u bɔra min o ye normal ye jamanadenw b'u yɛrɛ ɲininka ni jamanadenw y'u yɛrɛ ɲininka an bɛ taa joni fɛ an bɛ taa an ka gouvernement bara jamana ɲɛmaaw bara k'a f'u ye aw fɛ mun kɛra olu ko k'u t'a dɔn a fila bɛɛ la anw fɛ problème don n'u ko k'u t'a dɔn maa min don u sigi kun tɛ an kunna bari jamana ɲɛma jamana gouvernement jamana ɲɛmaaw maa minnu sigira ka an représenter u sigira fɛn kelen de kama ka an lakana ka an ka sécurité an'an ka vie maintenue k'a to an ka balo an kana sa an kana faga n'u ko fana u b'a dɔn nka u tɛ se k'a kɛlɛ o yɛrɛ ka jugu o kɔrɔ y'a ye de maaw de bilala kunna minnu tɛ se baara la an bɛ fɛ ka duwawu kɛ fɔlɔ k'a fɔ minnu ka kalifa minnu na ya rabi ala ka hinɛ na k'u dayɔrɔ sumaya an kɔrɔkɛ n'an dɔgɔninw an ba n'an faw an cɛw n'an denw a n'an mɔdenw olu de taara nin sen fɛ a dusukasi b'an kan a tɔɔrɔ b'an kan maliyɛn bɛɛ tɔɔrɔlen bi maa si tɛ kan ka sunɔgɔ maa si tɛ kan ka dumuni kɛ nka o bɛɛ la anw dɔ kan ka se ka dusu sɔrɔ ka bɔ ka kuma ka maaw sɔn hakili la k'a yira fana k'an bɛ wulila kɛlɛ min kama an ka kɛlɛ kɛ o kɛlɛ ye mun de a kɛlɛ ye k'an jɔ se kɛra maa minnu na an k'an jɔ u ye olu tɛ yen bi min bɛna kɛ sini parce que a kɛra kunun a kɛra bi n'an ma jɔ a bɛ kɛ sini fana anw fɛ sisan mun de y'o kɛ o bɛ kan k'a bila an hakili la k'an bɛ siya kɛlɛ la ko fulaw ni kadɔw de bɛ kɛlɛ la anw yɛrɛ b'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye sa anw vira ɲɔgɔn fɛ san joli joli an ma bila ɲɔgɔn na fula ni bamanan kɔrɔbɔrɔ ni suraka maraka ni maninka kakɔlɔ ni senufo yoruba ni hausa siya o siya bɛ Mali la an bɛɛ bi vie pendant des siècles an ma deli ka bila ɲɔgɔn na wa fana mɔgɔ wɛrɛ de bɔ a ka dugu la koyi ka na anw ka dugu la k'a bɛ kuma anw fɛ ka sɔrɔ anw de bɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ aw yɛrɛ dɔn k'o ye nkalon ye wa fana ko nin armée ba in bɛɛ b'an bara Barkhane y'an fɛ dɛ G5 Sahel y'an fɛ dɛ MINUSMA y'an fɛ dɛ ONU y'an fɛ dɛ an yɛrɛ ka armée malienne an ka douaniers an ka policiers olu bɛɛ bi yen village la 300 dɔ bɛ tugu faga anw ma da la anw fɛ nin ye jeu de anw fɛ nin y'an ka gouvernement ka incompétence de nin y'an ka gouvernement ka baarabaliya de a n'an ka gouvernement ka sans vision ni sans mission ni sans plan o de kama an wulila bi an ka gouvernement de kama u sigira san joli joli sisan u bɛ kan ka mun de fɔ ko non u ye député sigi depuis 2013 mandat banna an ka gouvernement ma se ka élection organiser ka mɔgɔw ta minnu bɛ se ka jamanadenw représenter u ye mandat prorogé k'a bila ko fo juin le 30 juin et 30 juin sera sisan k'u b'a bila ko fo le 2 mai o fana 2 mai décision ta i b'a minɛ ko calcul de kɛra calcul ma kɛ koyi u wulila dɔrɔn ka k'u kunfɛ hali plan t'u bolo k'a fɔ u b'a kɛ don min na o kama révision prolongation du mandat des députés an b'o contre la an bɛ révision constitutionnelle fana contre la parce que nin bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ an bɛ accord d'Alger fana contre la mun na parce que o signera de walasa Mali ka tilan maintenant an bɛ nin bɛɛ fɔ an bɛ jɔn accuser an ka gouvernement an b'o dɔrɔn de accuser précisément an bɛ jɔn accuser an ka président komi an kɔni kumana Musa la ka dɛsɛ an b'an ɲɛsin an balimamuso ma min ye an belle-sœur ye ani an kɔrɔmuso Ami irga balima shalam mane ir hunde gadi kan iraru beru an ka jeng woda ngabe che fonde borote jine boro ninda bore ga goinda chere kala koyreize manane ni ima hanga jarni shenni shi ma faham mane
nana ya hunde kan boroga dan jina boroga wodi nana ya kashi ko ni bashalan bore ma hajar diga bisi gani hanka har diga bisa wodi minne datu ni mashalan bora shi manaje hey ko inda bani za bere goni ga za jiri wayenda haya bora hunde bongo ga fara lakolo ga fara woshir ba il mashalan mane il mate bereira ama koy haya kalla nga hunde nga ganu gomnitara nga gomno gara nga bortintara gara amba nyina ami faka jita ka kuma an chena an koroke na balma kefe aka seka ni fanga in bla warsa nga seka jamana jo maintenant ami faka nyishi malien genouma mali chefari ani mali muso farun wala nyeni misika la awyi ayo wili ka ujo jamana te joni jamana do ma wili ku chesri ku ufara nyonka jamana te joni domi sacrifier ni domi nindi parce que mami nimbi ka ngata ale nimbi ka ngata da jenina aw nimbi ta kada wasa ka jenile jo wasa ka kelejo na ma kele joni sacrifice amba jona nindi saya te flayo saya ikelendi wora lamba ni malien befe amina marchi chama boloda ni vendredi mimina le 14 juin amina marché G5 Sahel mi nga sigi badla bugu odala walsa ko sigili bali parce que on fait ni bi feka en protéger ibita sobane dadi ibita sangade ibita konade itina bamako badla bugu ki sigi ki be en protéger am mo tika protection nay am be feko déplacer o vendredi marché o de anga marché damine amba nyini fana ko ma nya nyini an koroke faka fanga imbla amena marché fo domi aka fanga bla amba nyini malien befe kami bamako kami kay fo kidal maoma ibise ki déplacer kana bamako i déplacer kana bamako parce que marché bina damine ambe kan kangarda gouvernement député ka mandat prorogé constitutionnel révision teke wa président pouvoir fanate continuer parce que antese ka ansigi galoni nyagamini chouani ni binkani kono pendant que mogo be kan ata nord la ulu be anniversaire fêté la ni voyage takasegi mbane to kan bafo andala ama discours min kala na bi joya lame I'm sorry mogo shima lame muna parce que amara ande la ni bla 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 déjà mogo tan lame parce que ni danaya de tara ka bo nyamaka hal na kuma fa hal ni nyedo ante dala tuguni donc o de kama ango malien ba au beka wuli kijo parce que mogo nunu ti kan amiri jamana de no be kan amiri u yera de la u ka hera ni de un ka here mogo be fa mi fara ni kuma ingambi c'est que jamana na be jo amba fa mako gouvernance nyama u beta warsa ka jamana de un lakana anye min jete mina awra nyama ma famille d'abord science ya gira ka fo adamadeon ibi yere fe folo mami nu ka suruila jeli la jeune la ibi ulu fe après plus mo ka jaila plus faible dubini donc mo de iba fe o de kama loi sigira ka fo ni dona fangana ibalmo manga do ikrefe parce que nous dona aw hakina be kelenye aw be nyogon fe aw kungolo be datugu aw te réalité o de kama mali réalité dugulen dula o de la mali réalité de lo encore kela ateka nga ye ateka nga fam ambe ka nga nyini fe ka fie amina marché minke on souhaite que ça soit la révolution la plus pacifique de l'histoire du Mali la révolution be ka révolution mais c'est pacifique o kora jamana de onde be wuli mouvement citoyen de be wuli jamana de onde be wuli ka fo amaso aw anga mouvement o min to ko changement au Mali yele makado abolo tabolo la o de anga vision yi tabolo mi kan kesi sa o ka yele ma o de anga vision yi on de mouvement du changement au Mali mo de ko amba nyini befe mawo ma iko kiye malien chefari ni muso fari iko ko jamana tabolo mandiye ika wuli kijo debout sur les remparts o la ngoma ngo hymne national du Mali o kan adigi bamana kana koni Mali mana kambo Mali mana kambo nyeta kele bado o de vendredi o vendredi de ya damine wa be continuer fo domina ibeka kana télévision na ka fo mbalmaw ndesara nya essayer sanduru ndesara election nana uye warta ka di mogo moko voter nye galoni nyakamika ani corruption ni shwanika nyere badon desara mbe ya fadili au fe nye min kalo aka hageto ntara on débat exiger en tant que peuple digne du Mali ante se ka ni accepter tuguni ante se ka tugu galoni nyakami ni shweni ni binkani ko tuguni ante se ka ye an balon be sa dongodo sur du faux pendant qu'on avait voyagé ni don bala Bamako ani soirée baw ni artiste baw ka invitation na ande to accepter
peuple du Mali an ka wuli donc vendredi do Badlabugu an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen malien bɛɛ ka wuli ka taa o ye marche daminɛ entrée en matière nin de bɛ continuer n b'a ɲini aw fɛ a ka nin video partager k'a fɔ malien bɛɛ ye i bi yɔrɔ yɔrɔ Mali ka contribuer n'i tɛ Mali kɔnɔ contribue financièrement n'i bɛ Mali kɔnɔ contribue mentalement contribue intellectuellement i hakili di i dusu di i ka baara di i ka fɛn dɔ di min b'a faso b'a dɔn k'a jɔra i jɔra ye parce que faso jɔr'i ye don dɔ la ne bɛ min ɲini aw fɛ tuguni aw k'a dɔn an bɛ kan ka fɛn o fɛn kɛ an t'a kɛ tɔgɔ kama an t'a kɛ place kama an t'a kɛ wari kama an t'a kɛ foyi kama faso jɔli a bɛ kɛ o de kama an tɛ se ka sigi k'a fɔ an bɛ kan ka jamana ye jamana bɛ ka taa bolo min kan an bɛɛ satɔla don parce que mɔgɔ minnu sara yɛrɛ o tɔgɔ an bɛɛ sara mɔgɔ 100 ni kɔ village kɔnɔ dugu bɛɛ ka faga ka jeli i ni ala cɛ o bɛ se ka kɛ jamana jumɛn kɔnɔ yɔrɔ la ni jamanaden bɛɛ ma wuli k'a fɔ ko nin gouvernement tɛ se ka continuer donc ne b'a ɲini aw fɛ a ye wuli k'aw jɔ a ye wuli k'aw jɔ walasa ɲɛmaa minnu b'an kunna u ka taa IBK de tɛ se ka Mali gérer a ka taa an b'an ka concertation nationale kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ et puis k'u bɛ concertation min kɛ u ye date fɔ kɛ hali u ma plan k'a la parce qu'ils ne savent même pas l'allure de la concertation quoi avant la fin du mois d'avril k'a bɛ kɛ c'est au mois de juin k'u bɛ mɔgɔ choisir min bɛ t'o concertation in kɛ ka kuma mɔgɔw fɛ ala kama est-ce que o bɛ se ka kɛ maliyɛnw ne b'a ɲini aw fɛ anw ka mouvement changement au Mali de b'a aw wele k'a fɔ maa o maa i bɛ Mali kɔnɔ i bɛ fɛ yɛlɛma ka don Mali kɔnɔ i wuli k'i jɔ vendredi don i ka taa G5 Sahel marche la Badlabugu o kana sigi o ye fɔlɔ ye filanan olu bɛ taa an ka président fana min ye Ibrahim Boubacar Keita ye min sigilen don an b'a ɲini a fɛ ala kama a ka démission rendu n'a ma rendu an ye marche min daminɛ a tɛ jɔ foyi f'a ka taa don min na donc vraiment n bɛ yafa deli ni donna mɔgɔ mɔgɔ gasi la kɛlɛ in bɛ continuer foyi tɛ an bali ka nin kɛlɛ in kɛ ya rabi ala ka fanga don an bɛɛ la k'a dusu don aw bɛɛ la a y'aw jija ni maa ma wuli k'i ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ tɛ kɛ il faut que chacun se lève bɛɛ de ka wuli k'i jɔ parce que an tɛ se ka nin accepter tuguni donc a y'aw jija aw ka taa marche la a y'aw jija aw ka nin partager a y'aw jija aw ka kuma ɲɔgɔn fɛ aw ka fara ɲɔgɔn kan aw ka kɛ kelen ye an bɛ mouvement bɛɛ de wele tous les mouvements du Mali mouvement o mouvement e de ko bɛ Mali la i ko Mali jɔcogo man di ye i ka wuli k'i jɔ an b'a ɲini an ka cɛkɔrɔbaw fɛ u ka tugu an kɔ an ka karamɔgɔw an ka dɔnnibaw an ka mɔgɔ kalannenw an ka maîtres an ka avocats an ka directeurs an ka sɛnɛkɛla n'an ka bagangɛnna aw bɛɛ a ka tugu an kɔ a ka dɔn ko jamana bɛ jɔ ni bɛɛ de an b'a ɲini aw fɛ aw bɛɛ ka bɔ kami Bamako fo ka taa Segu ka taa Nioro ka taa Moti Gao Tombouctou maa o maa bɛ se ka déplacer ka na Bamako na i kana marcher avec nous allons marcher jusqu'à ce qu'on ait une démission légitime jusqu'à ce qu'on ait une démission officielle du gouvernement an b'an ka gouvernement kura sigi ka direction kura dama parce que danaya de banna an ni gouvernement cɛ on n'a plus confiance à l'État ne porte plus confiance on ne porte plus de confiance au peuple donc a ye kɛlɛ kɛ ni wara ye a ye wuli k'aw jɔ a y'aw jija merci beaucoup